na bela jilema yusu ikado biye alamzai kalo kliflana do setam kalo samba fla ani muga ani kele ka lamembo ni kanumba fo malikono ale ni malikoka ame masara manifoka wale nyimondo yusu ale de be duguje ma duguni ma bela jilenye ati teme dugula ka dogo o saratigala enine ambe sijo baminda wokono minye kuna foni kaseka atende abise be faransika de la amba baile mabamangala jama fama bise ka tafa do chugumina yo groupe renouveau ale hakilnai ka kuna foni chari mali fanda ani nani bela jelela jamana kono ale ni jamana koka o saratigala arajo chamambe anga mega antega bo oluye ka se ka kuna foni fana chari fa bela jelenfe amita kerwani ka ofe arajo dambebe ka lame bo foku wala nyimondo kerwani kele na arajo benga be alame bo ka folini taninta ka nyesu bela jelema jijeni ka ofe arajo dambebe jijana ka chedo amu foku wala nyimondo amita ikado samara la arajo yereko si ka ofe benga jangene ka fo akatimina njala akawulika jona akatimina njala sanga ani watu bela jelela wala sa arajo yereko alame bo oluka na tonyana fina fiu amba fo la ka chesirila nambora ya amita ikado wele sebugula faso kanu lame bo ku foku wala nyimondo ka folidi ikado kulu masa moni watina karim tarawre na ka flamso ku foku wala nyimondo ka wele sebugu ka bela jele fo katimina njanu ka wulika jola arajo jitimu directeur de programme amba fo ni watina ka wala nyimondo ikado danti folimi na yusu arajo daka alebe maraka kun yere koreke be abu bolina abaranyo bela jele ambu fo ni wala nyimondo alete arajo la ate arajo la de abaranyo ndala baranyo mala koni tegele do flake jadu ngapo ko flan nun chama ngoni ngapo ko flan nun chama ganyo masano ulute nonomu nonomu de goshi kabine flow ye de kaburu gola ganyo masale mishi bele ndola do abolosa abeklala kabine uye de bakala hala bolo position may ndola mnella kabine flow ye de bakala firla bamako eno baba namura he ikado arajo dana FM yusu ikado ambe foli di bujalo mani watina busarama ikado kenye bakaw fe olu sokoma nani watina naro FM mamudu malena ka chedo ambarama no bitalige lagine kawla olu ban soro ka sababu ke oye amita buguni kaw fe buguni kunga la membo anga musokoro wanyuma be bafanda ama foninga awale nyumando den fura bola do ka vie foni watina arajo so konnana namura he ambita jura kaw fe kareri konnana tiendugu la membo amadi danyona ka chedo ame amadi fude amerika fude akabulika jo achesirle do de amba foninga awale nyumando to miyaka fe arajo wa alame bo ku fo ku wale nyumando jogaga FM abe yele mani ku fo ka yele mani ka bela jele foningu wale nyumando domba FM abe karanga u fe ku fo karanto biri amba foninga awale nyumando ka karanga ko zumana foni wati na ka radio barakala bela jele fo kamale ngundigu ni kamale sarama ku bela jele fo ku wale nyumando nambora amita kolokani ka u fe bela dugu minye arajo islamiki alame bo ku fo ku wale nyumando ka timina njanu ka wulika jola sanga ani watu bela jelela ikado danti folimina arajo yeleni ale dambe segu ka u fe baba maiga makone ambu foku wale nyumando bamina ka arajo bi nywana kama ka sijo kono ni watina Traoré itara kologania arajo islamique ntara korogani yusu jabibe amba foka wale ale manye mai Traoré marhaba somo ka kene tarase ne ko groupe ne bayinu madrashitala amba foka wale nyumano nale te abe gola do ma de ngesani bismillah weche lajosi ne ifoki wale nyumando jarani ko ndo musu mo yere ni ka klo la beni musu talantita abana lajosi ne ka minye tatakane nyere buramuso nyalle ka foka wale nyumano bebe ninu yere blawla bebe ninu bashitala aga kana anaba bashitula ma ka do minye foli amala se bela jelema no bora esa lajosi ka afosa ko ni anzigile kuna foni kereka ni ala sona ma tna ke bashiye ka nabi dese ne ko krafe abe mami mbolo bi wo ye fusen daw ale ni Mamadou Kane Mohamed Kane ambu foku walinyumando awa realisation na wa karibe ka dambele no bora awkado difula ambe foli la se awkado zedma zedi minye murbabugu foya foyoro jume kiyan kuma amba foga walimando la josi kuyate awaketa kata se jamadugu ke fama nu awakado ambolu fana fu barata abolo ni la josi anna blada gerindala kun folo nyaadima
kunfolo ni y'a di an bɛ doni ka dɔ lagare cɛ ka yamaruya bi Yusu n'o bɛ jikɔrɔba ko fɔ jikɔrɔba I yɛrɛ ta facɛ an bɛ doni I ka dɔ ale ka yamaruya sira dira wa awɔ sira dira an bɛ sira minɛ Yusu min ye ka dɔ indicateur zéro niveau ye ale kumana bi y'a bɔ ko 3,383 ye an bɛ alamisa la septembre kalo tile 2 a ko kunun ko kulukɔrɔkaw fɛ an ka ta ye dɛ Yusu min ye ka dɔ sifinw olu kɔni ye balika wuli dɔ ni ko o bolo da ni ka sira kɔni dɛgɛ dɔ wɛrɛ tɛ min ye ka dɔ kulukɔrɔ sira a bɛ lahala min na bi a tiɲɛnen don a kɛn bɛ I n'a fɔ suruguw siyɔrɔ o siratigɛ la sa sifinw de farala ɲɔgɔn kan k'u ka dusukasa walew k'olu sigi sen kan sira kura yan e ko cogo di k'a sɔgɔsɔgɔ sira tiɲɛnen don bi bɛnniw tɛmɛ sira tɛ wa hali ni bɛnniw bɛ tɛmɛ kɛ a ma so ye fɔlɔ dɛ n'o tɛ kulukɔrɔ gendarme couché ninnu kɔlen bɛ cogo min na ɲe ma so ye dɛ gendarme couché ko in fana n'u m'a lajɛ a gendarme couché dɔw bɛ olu tɛ gendarme couché k'olu de don c'est la police o kɛ cogo di Yusu a ko min ye kunun ko kun ye araba ye kalo tile fɔlɔ kun don septembre kalo san 2021 kulukɔrɔ sifinw olu bɔra ni ka nisɔngoya baara kɔni sigi sen kan dɔ wɛrɛ tɛ min bɛ tali kɛ kulukɔrɔ sira a bɛ lahala min na I ka dɔn ka se ka kunkan gosi an ka jamana faamaw ka se k'u hakili to a sira kɔnɔna n'a fɔra ko sira in dilanna a ma mɛn sira in tiɲɛna a bɛ lahalala bi lahala min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na sifin minnu n'olu bɛ marabolo kɔnɔna na n'o bɛ I ka dɔn ka fɔ komini ko fɔ Yusu olu kɔni bɔra ni ka fa bɛɛ lajɛlen k'u o sen nɔ ye kumakan gɛlɛn tun b'o la min bɛ tali kɛ sirako a bɛ se k'a lajɛ cogo min na kulukɔrɔ sira dilanna a ma mɛn ka tila ka na ye I ka dɔn a bɛ lahalala bi min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kelen wɔrɔ kɔ ko tigɛ kɔni dara maa caman kɔni kan polisilakaw fɛ ni ka t'olu datugu kaso la Yusu fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi na nin kɔni ko kɔni a cayara juru sɛbɛkɔrɔ cɔnnen bɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na conseil communal des jeunes olu de se ka dɔn nin nisɔngoya taama ni nin nisɔngoya sitini n'o bɛ jɛrɛ kɔni ko fɔ ka sin ka to o baaraw sigi sen kan kulukɔrɔ commissariat min bɛ I ka dɔn o nagakɔrɔla kɔnɔna kabila o kɔni kɛra I ka dɔn o ni polisiw mana kari ɲɔgɔn na wa gasi ci bɔra a la dɛ Yusu gasi ci kɔni kɛra sababu ye o baarakɛsala ka don ɲɔgɔn na o fasirikɛba ko min ye ka dɔn polisilakaw ye olu fana ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka maa kolomakolomaw ni ka olu dɔw kɔni ka tigɛ da olu dɔw kan min ye ka dɔn sifinw ka maa ɲɛma bɛ kulukɔrɔ k'u y'u tigɛ da ale ka dɛ o fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛ cogo min na bi na taama in de kɔni samana ka sase nin hakɛ ma n'a ma ya k'a fɔ ko nin ye fɛɛrɛw kɛ ni ka tɛgɛ da maa dɔw kan k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u y'o tigilamaw salo ka n'u bila juge ɲɛkɔrɔ o y'u ka kiriko boloda ni k'u minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka t'u datugu an bɛ don min na komi bi kulukɔrɔ sifinw kɔni o wulilen bɛ tuguni ko maa mun bɛ yen n'olu minɛna ka t'olu datugu Yusu ko ka fɛɛrɛ kɛ joona joona ka se k'olu bila k'a kɔni ma tigɛ a dawuda la bi na Mali kɔnɔna na sira ko kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sira foyi tɛ bi I bɛ se ka alhamdulilayi min fɔ sirako min na ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka wuli cogo dɔ la ten sa k'a jate minɛ k'a ye k'a fɔ sirako ninnu a ka ban an bɛɛ lajɛlen de nafa bɛɛ lajɛlen de bɛ tɛmɛ a fɛ walasa maaw ka se ka lafiya taa ka segin ka dara kɔnɔna na nin ko gɛlɛyara dɛ Ala k'an kunna diya I yɛrɛ Dunbiya indicateur zéro niveau kɔnɔ kulukɔrɔkaw bɔra kununko nisɔngoya taama tun bɛ sen na nisɔngoya I ka dɔn jɛrɛ tun bɛ sen na dɔ wɛrɛ tɛ sirako bɛ se ka lajɛ cogo min na kulukɔrɔ sira tiɲɛnen bɛ bi dɛ Ala k'an kunna diya Lajosi min ye aw ka dɔn an bɛ taa sɔrɔ bolo kan min I ka dɔn aw min ye kɛ a kamara ale kumanen don a ko awa min ye FM min ye ale olu y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi min ye aw ka dɔ sɔrɔ a ma yakubaya nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ waati tɛmɛnenw na aw ka dɔ min ye an kun bɛ taase min kan min ye ko sumayara dɔɔnin nka min ye ko sumayali maa tɛ se ka jalaki bi aw ma ɲɛma kan dɛ nin ye aw ka dɔn ko bɛɛ n'a waati nin ye aw ka dɔn waati n'a ka waati min ye aw ka dɔn anw ka jamana min ye aw ka dɔn sɔrɔ taasira la a jirala k'a fɔ min ye aw ka dɔn ministre de l'économie et des finances min bɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la ale bɛ ka aw ka dɔn min ye ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na sɔrɔ a bɛ se ka carin cogo min na wa sɔrɔ aw ka dɔn a bɛ se ka kamara ɲɔgɔn kan cogo min k'a kɛ aw ka yiriwa ka kɛ
o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔ min ye FMI olu y'a jira k'a fɔ aw min ye tare Banque mondiale olu y'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔ aw ka dɔn min ye dɔwɛrɛ tɛ min ye aw ka dɔn lakanabaliya min n'o b'an ka jamana kɔnɔ ni jateminɛ kɛ jamana aw ka dɔn saba o saba la ko fila aw ka dɔn o tɛ aw min ye jamana ka yamaruya kɔnɔ bilen dɛ min ye banbanjiw ani maa minnu bɛ n'olu ko aw ka dɔn jamana a fankelen ka paro ka kɛ olu ta ye min ye o lakanabaliya min bɛ yen k'o kɛra fiɲɛ ye i ka dɔn ka gɛlɛya don min ye jamana aw ka dɔn sɔrɔ sira la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn coup d'état minnu kɛra o coup d'état olu fana kɛra sababu ye min ye aw ka dɔn ka gɛlɛya lase jamana ma min ye aw ka dɔn an ni an dɛmɛbaaji minnu bɛ yen ani ka dɔn sɔrɔ dɔw bɛ an b'olu sɔrɔ olu dankarila olu bɛɛ lajɛlen la lajɔsi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn bana kura min bɛ yen bi n'u b'a wele ko COVID-19 o kɛra sababu ye k'a dɔn ka taa kɛ a tɔ la min wɛlɛ minnu filɛ nin ye k'o kɛra sababu ye k'a dɔn aw min ye ka gɛlɛya don min ye jamana ka sɔrɔ la k'a bɛna ta aw k'a dɔn minisiri min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie et des finances ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la sanga ani waati min ye aw k'a dɔn jamana sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na min ye fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ aw k'a dɔn sɔrɔ caman de k'a sababuya kɛ aw k'a dɔn an ye waleya minnu fɔ nka ale kɔni bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i k'a dɔn a tɔ bɛɛ lajɛlen kana nɔɔni n'i ye jateminɛ kɛ jamana min ye aw ka dɔn a ye wo jateminɛ dɔw sigi sen kan sisan o jateminɛw aw ka dɔn min b'a to jamana bɛ yiriwa ani ka dɔn aw min ye an ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ nafolo ladon olu bɛ se ka lakaran cogo min na ani ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to aw ka dɔn jiginna ka na sɔrɔ ko la o kuma minisiri k'a ka wulikajɔ bonyana koyi n'a ka wulikajɔ kun tɛ n'o ye aw ka dɔn Alfuseni Sanu ye ko ɲankuma sɔrɔ an bɛ ka min fɔ an t'o fɔ la bi dɛ o kuma aw ka dɔn aw min ye nin min fɔra n'a fɔra ko aw ye dankari an ka sɔrɔ la aw ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyalen don k'a sababu kɛ mun ye COVID-19 aw diɲɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen jamanabaw ni jamananinw k'a ye dankari olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ la wa a y'u ka sɔrɔw kolofiyɛ o kɛra o ma min ye hali bi an ka lajɛ an ka nɛgɛ de ɲɔgɔn ma min ye aw ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni aw ka dɔn olu bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka sɔrɔ kolo fiɲɛya an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana aw ka dɔn lakanabaliya o bɛ se ka ban jamana kɔnɔ cogo min ani ka dɔn aw min ye COVID-19 ale aw ka dɔn n'o ye coronavirus ye ale ye ala ka kɛw de ye maa si tɛ se k'o bali o min filɛ nin ye hali aw ka dɔn waati gɛlɛn na minisiri ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa aw ka dɔn a kana bin ka tɛmɛ ni ka goyi a ka wuli ka jɔ bonyana a ka taa ni ka sugu bonyana nin bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn jamana bɛ se ka to a cogo la cogo min jamana kana dafiri o kuma aw ka dɔn ko aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali bi an ka lajɛ an ka ɲɔgɔn nɛmɛ an ka ɲɔgɔn aw ka dɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ walasa jamana sɔrɔ bɛ yiriwa cogo min na Bakaricogola ye nin kuma in de fɔ a banna a ye kuma in fɔ dɛ ala k'a mun na kuma bɛɛ a tun bɛ sɔngɔni ye a banna a kamara ni ale ka fasiri ye La Sirène ale kumana Abdurahmane Dugure i ka dɔn nin y'a ka fasiri ye a y'a hakilina kɔni fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan walima ko bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min na i ko min bɛ yen min ye an ka kan kelen fɔ walima a ko bɛɛ lajɛlen ka nɔɔni ni dun ye jateminɛ kɛ bɛ jamana in a bɛ danga min na danga ɲuman dɛ fasodenw a waati sera ten sa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ko maa dɔw bɛ yen bi na olu tɛ ka dɔn k'a fɔ buru filɛ fili kelen kɔnɔ dɛ fasokɛ b'a ko anw ka jamana n'i y'a jateminɛ n'o bɛɛ ban Mali b'a ko fɔ kabini san 2012 waati i k'a dɔn gɛlɛya kɔni bɛ anw da la gɛlɛya bɛ ka fara gɛlɛya kɔni kan nka an bɛ don min ko min bɛ mara kɛbaaw ale ni politiciens mun bɛ bi na k'olu hakilina tɛ kelen dɛ u caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ file fiyɛ ɲɔgɔn buru kelen kɔni kɔnɔ na o fasikɛ b'a ko o dogon tɛ maa si la barisabula n'i ye jateminɛ kɛ bi na dɔw bɛ kulela min bɛ tali kɛ élection na n'o bɛ kalafili ko fɔ ko ka se k'o labɛn nka premier ministre Dr Sugal Kogala Mayiga
la ale kembe ki soni sigi feminga ko ye ka do ka fo nyonye ba ka se ko sabati fasodenw ka se ka nyon ikado nyonye ninga kuma siga fo be se ka sabati chugumina Mali ka se ka bo dinga ngonna na yusu nga jalaki tambe ka segere bi na ale kunye M5 RFP ikado amanyema ya awatu konna o ka me domine ko mi bi ka be ka ti dugo femi ngoro ko ye siga fo ba ka soro mi nye politiquement we olu chama hagle mi ye bibi na ko wati sera tenzare kala fli kunga ngo kibara ulu kanga fo o bara ulu kanga sigi singa ame domine ko mi bi nga mamu me no ya njugu ye mamu me no ye mamurutule ye mi ye kado bamba chu ye olu hakilina kondeni ye bio olu yere ta do bu ko yoro me ninga tu ja yoro mina barasa bulami ye kala fli ko yo siga fo o si olu kasarato o shila olu ko ni me ka bamba cha wale ke sanga ani watu bela jelela o fasirike ba ko kaka gele bi ka mununu salo ke ka foki bi bosegu yan fafe agagele lakana balia ikado ko nyonya lembe ko bela jele fana be ado adunde masila o damna nabila abadamna bila de anga tafe ka farauka yusu ako o wati kele na bamakoya ko do be ka nyon mburu jafu do be ikado ka fo ka nyon la goshi o ma ko kala ko uleme ki joja mana kono bibina ko ka soro kambara jele ka nga se ka faranywanga ninga anjugu kele no be faso jugu ko fo mamu ngeme ka ikado dangare faso la bi mamu dugo no yo famu yo na man teke di nyogo mabi yaro olu ni aidara ani Jean Zerbo ani protection nga manyema uyu teke di nyogo ma ka fo anga laje awo me amma wole anga sirjon ajoni dans ko ke ado so afrate so ma wele ay so ma wele awo asomo wele adonsum ani jamfretigu anyo wele afraka faranywanga kantege di nyoma awo awabe musaka nde blambulo kawo musaka dira majmema ay so go fa go fere asugo fa so kungo de bible o de gele abe musaka nde da anremo anfana ka anyere chokora be chugo doro abana ono te na aya abe blansa fa ka andoi anfana joro ka bude aba ajoro ka bude ministry ba ndo ko na do so joro ka bo so mo joro ka bo nga me olu yere da anga la ko tigu awo olu ni anga la mogo ni dine ko de la mogo be awo olu be se ka fara jogo nga awo par exemple olu ni dozo ni somo no yere ko tra awo olu anga la ko daso ko sa olu be se ka fara jogo ini ko abana yusu ika do fasirike ba ko ko wati mina jamana de bela jere kanga faranywanga ko wati kele kambe moko ko kele la de o ko ni dunya jate mineke bibina ika do dana bala ko ni na me jamana ko nana o ngami ye bamba chu fana ye ko lu fana be ka se soro chama nga de ka anto ika do nyon lebula ka anto ika do yere da makele la ka anto ika do moko ko kele ko na ko ni dunya jate mineke bibina farabu ko nana a gole be farabu na lamini bela jele la de ko do ngonte ma chila faso do mbe akoko kalamo fasirike ba ko bela jele ba do ka fo fanga dafri ko be ka do jamana ka kolo fiya abike sababu ye jugu be sesara anka abana ko ka fanga men dafri fanga dafri bara mun garanga jamana kono ke akara 2013 munu mbe de 2012 ano coup d'état maka tetela okara fasirike ba kuma mo la ibe ka ni fe nunu be usigi ka tekere fo ils étaient contents pour que ka da fanga la abike chori nunu fere nu ya gringri uma beginning of mamede kale te gringri akana ko gringri angata don noni nanya porki nywanga amme siga kelena mamunu me ko opposa rendo enya ba jumena ko ubisega mo ba kelena bo bibi basi parce que betkera ma chamana ebe don fo doira do fo ke do be ya doni do be wa wala ni ko ama olu ya ka nyana mais ali chama be fanga la bi ni war ko ni fawon te ka foku ka mo basi te chama na ibo kala ma ko o ko na ambodo ka foku ka mo kala be mali de laje ami asimu ko tatnyera la ala ka ko to ko ibado ko ma yana ma do ka laje amburange do ni asimu ga sigi hal ni sokal ko te anga sokal boy uni asimu ga sigi kata communauté internationale voir na ya girango abichena nga otinya chokosila parce que feno do nu fana dama do fangaina o ute kan an malidew ne flefe mais Jean-Yves opposant mu me giringi e ga ouverture ke ban non Jean-Yves Leconte ko ambe dominer comme bi faso kono bi Mali ka bod nge kono kabe malidew ne bolo abana ana mo de fi ayo de foko be malidew ne bolo mais aba ambula nganga munge
u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ même bi b'an to fara ɲɔgɔn kan na opposition ko bɔ a la ka n bɛ fanga la bɔ a la u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka jateminɛ kɛ. non i bɛ se ka fara mɔgɔ kan cogo di i tɛ jɔyɔrɔ t'i bolo foyi t'i bolo wari t'i kun. ne m'o de f'i ye u ka ouverture kɛ o de tɛ wa. ka dayɛlɛ bɛɛ ye. n'i ye cɛbilen wele sa fanga ka don o bɛ taa. Musa Mara o bɛ cɛmancɛ la ko cɛmancɛ wa ko Sandrisi. i ka cɛ don. jɔnni sege baara kɛ se. Margo wa no o kɔni o faradama o bɛ opposition na. y'a ye dɛ. il est au beau milieu ni Musa Mara bɛ milieu la il est au beau milieu. voilà bon olu u k'u bɛɛ wele u k'u sigi. dɔw ta ye ni n bɔra kɛrɛfɛ k'an bila n bɛ mankan ci u ka place d'olu ma. mais est-ce que solution bɛ politique dɔw ta ye maliko ye n bɛ fanga la n tɛ fanga la o u ka ɲɔgɔn wele u ka sigi u ka kuma u ka taa communauté internationale voir. il est temps. sinon n'an taara nin cogo la Choguel tɛmɛna ye n'an taara nin na il y aura un autre coup d'état. o kana kɛ est-ce que e bolo ko les politiques ninnu ko solution b'u bolo wa a bɛ gan dɛ ala ka ɲa ka d'a ma Youssou. ne b'a fɔ ka Mali di kafiriba dɔ de ma min ka sira tɛ maa la. fataw ka fa balo taw ka balo. kana kɛ a bɛɛ ne nana an tɛ o ye sa o. a kana kɛ maa diminen don han. ayi sabali bolo da dusu la. tɛmɛni fadire. il se retire ses mots. ou bien il faut tirer. ma ni gɛlɛn dɔ quoi. wala ma ni gɛlɛn don min ka sira tɛ ko la. merci. a banna ma ni gɛlɛn don kafiri ko tɛ dɛ. n y'a retire. voilà. Youssou. maa diminen don tɛmɛna ye. k'a daminɛ parce que b'a ka kuma la a ko k'a daminɛ fanga min n'a dafila san 2012 k'a daminɛ Amadu Ayasa nɔgɔ la ka na Assimi 1 na ka na Assimi 2 la ka tɛmɛ k'a dɔn ka fɔ Sadio Kamara fɛ Assimi Goïta Maliki Diaw colonel major Ismaël Ouagé Youssou ko ninnu ye i k'a dɔn wulikajɔba kɛ o waatiw la i k'a dɔn kɛlɛkɛyɔrɔ kɔnɔna u y'u jeniyɔrɔ fin nka an bɛ don min na komi bi a k'olu kɔni bɛ i k'a dɔn nɛɛma la dɛ bari sabula minisiriya jɔyɔrɔ b'u bolo u bɛ jamana ɲɛmaa la an bɛ don min na i komi bi nga olu kɔ bi i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la ko maa de tɛ yen min bɛ se k'olu jɔyɔrɔ fa bi. o ye gɛlɛya faralen ye gɛlɛya kɔni kan ko waati o waati ni fanga dafiri kɔni kɛra a ko jugu bɛ se sira an kan dɛ. o fasirikɛba kɔni y'o fɔ ko waati sera ten sa jamana ɲɛmaaw u ka se k'a lajɛ ni ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni ka bɛn ni kɛlɛya sira taama fasoden bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ko n'o tɛ bi bi in na ko gɛlɛya in fura bɛ anw yɛrɛ dama bolo ko n'an man cogo dɔn ko min kɛra Afghanistan. ko k'an ka an bɛɛ lajɛlen sɔn ala k'an kisi hali kunu olu ye ala k'an kisi hali dɔ minɛna suɲɛni na kunu y'o da k'o bolo tigɛ o ma ɲi dɛ o ma ɲi dɛ an t'an yɛrɛ resɛzi an ka bɛn dɔrɔn que Dieu nous en garde ne ma politicien faamu an jamana bɛɛ ta Mali politicien a tɛ sabali sa a ka sabali cogo di ni dɔ dira min ma o bɛ sigi o tɛ kuma ni dɔ ma di min ma o bɛ mankan ci a bɛɛ kɛra ɲɛna yan o de to il faut faire énormément attention fana depuis a daminɛ n'u ni M5 taara ɲɔgɔn fɛ an ye min fɔ a seginnen filɛ o la ka tila k'a lajɛ CNT maa dɔw bɛ yen nɔ olu tun b'an ka don a kɔnɔna CNT yɛrɛ ka ale ka sort tɛ bolo la bi aujourd'hui c'est le 2 non a kan ka kɛ bolo la bi kuru la ye o mun de n'a sɔrɔ a bɛ ci n'a tɛ ci maa dɔw bɛ yen k'olu bɛɛ o nafa t'u la ye o kuma ba den kɔ jamanadenw wari t'a kɔ yadɔ u k'an kunnafoni u bɛ jamanadenw dusu kasi de ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na dɔrɔn anu Sarr ninnu ni a Isa Kawujim ni a Ben le cerveau ni ko Fofana Deni min bɛ yen wa n t'a dɔn jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ ninnu na hali Kadi anw ka présidente Kadibari la a tɔgɔ tɛ Kadi ya Kadi dɔ kɛ Kadibari o da tɛ kuma na o a bɛ taa dɔrɔn a b'a ka vote kɛ hali ni maaw ta ye a b'a bolo kɔrɔta fo dɔ mɔgɔw fɛn o y'an ka présidente ma ye an ka présidente ka ɲi a banna association des personnes de petite taille an ka présidente non kelen an ka présidente non fo a ka to ka na finɛ fana bɔ an ye dɛ a banna a kana restitution kɛ ala k'a kun lajɛ lajɛ sa an bɛ sirɛni ta i k'a dɔn i bɛ Anaki dɔn wa Anaki o ye agence nationale de l'aviation civile min ye san 2017 18 19 lajɔsi awari k'a dɔn ninnu bɛ sanfɛkulu min ye awari k'a dɔn o min bɛ yen ninnu bɛ kɔlɔsi kɛ o de la dɛ ninnu ni o bɛ baara kɛ wa i k'a dɔn awa min ye baara bɛ kɛ olu ka mun de kɔnɔna na min ye i bɛ vérificateur général dɔ wa min ye an ka
sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu bɛ a bɛ k'a dɔn n'olu bɛ dangari min ye a bɛ k'a dɔn jamana a bɛ k'a dɔn sonyani bɛ yɔrɔ minnu na ka dangari jamana zone na. Ni verificateur général ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin ye min ye i k'a dɔn anaki ye a taalen sɛgɛsɛgɛli kɛ sa i k'a dɔn lajɔsi min ye verificateur général o ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu yɛrɛ tun bɛ nin ka wuli ka boli koyi min ye a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni a kan ka kɛ yɔrɔ min n'a nafolo kan ka kamari ka ɲa n'a nafolo kan ka minɛ ka ɲa walasa i k'a dɔn anw ka avion a bɛ se ka pan kamana kɛ an ka avion a bɛ k'a dɔn a bɛ se ka taa ni ka segin kɛ lafiya ani bonya kɔnɔna na min ye a bɛ k'a dɔn verificateur général ale taalen ye a y'a ye a bɛ k'a dɔn 300,000 140,000 ani 300,000 ani a bɛ k'a dɔn min ye 100,040 ani 60,000 a n'a kunkan fɛn lajɔsi ye a bɛ k'a dɔn o de ŋana mun na nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye a bɛ k'a dɔn verificateur général i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ k'a fɔ awa min ye wari taara yɔrɔ dɔw la ani k'a dɔn juru dɔw bɛ yen min ye a bɛ k'a dɔn maa t'olu taabolo dɔn min ye a ɲagaminen dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu kɛra fila mɛriw ye min ye verificateur général ye a kɛlen ka nin sɛgɛsɛgɛli kɛ sa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a laban a bɛ k'a dɔn awa min ye section min bɛ yen section de compte de la cour suprême i k'a dɔn procureur de la république près du tribunal la grande instance commune 3 o min ɲɛsinnen don jamana so minɛli ma jamana yɔrɔ baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni ŋanamanu bɛ kɛ u taara ka taa da olu bolo tulo kan u taara ka taa sɛbɛn da olu kan maa minnu bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn pôle économique maaw ye et financier i k'a dɔn awa n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko bɛɛ lajɛlen la lajɔsi a bɛ k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ min ye a bɛ k'a dɔn an ka maa ɲɛmaa dɔw olu ka yɛrɛmabila an'u ka n t'a si dɔn a ne yɛrɛ ka sira tɛ jamana la fiyewu n'a jara a bɛɛ lajɛlen ka taci n'a jara a bɛɛ lajɛlen ka ci nka ne ni n ka denbaya habalo faso kɔ kan wa ni malidenw kun bɛ mali jate an kun bɛ se taa cogo di maa bɛ mali jate bani dɔw ta fɔ an ti kule kuma bɛɛ kan maliko de don ko mali ye jamana barikalen barika bɛ mali yɛrɛ la mali yɛrɛ barika b'a la nka a den dɔw de bɛ yen olu barika bannen don olu t'a fɛ mali ka taa ɲɛ fiyewu nin bɛ se ka kɛ cogo di ne ko karanga dɔw laban n'a su a tile fila in na ala k'an kunna ja Abdramane Dukure ni ale ka fasiri an ɲɛ bɔ sirɛni kɔnɔ baraka in i k'a dɔn indicateur de haut niveau ale kumana Bandiangara ale ni Sevari cɛ Yusu Babili min bɛ yen n'a bɛ pɔ ko fɔ a ko Banbaci i k'a dɔn dɔw kɔni dara ka ti o pɔ in Yusu ka t'o tiɲɛ koyi walasa taaga sigi a bɛ se ka gɛlɛya cogo min na parce que b'a ko waati min na i k'a dɔn dɔgɔnɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka wele k'a bila bɛɛ lajɛlen ma u ka na ka sigafɔ boloda bɛɛ ni keleya bɛ se ka kɛ cogo min na ni ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana in yiriwa Yusu Toloba n'a ka cɛdenw yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ koyi o baaraw sigira senga jamana camancɛ bolo kɔni fɛ o sen fɛ u ye hakilina caman jira ko min ye k'a dɔn k'a fɔ maaw ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ hakilinaw ka se ka kɛ kelen pewu ye walasa bɛn ka se ka sabati fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye k'a dɔn dana amasago maaw ye olu fana senga don i k'a dɔn Banbaci kɛlɛli kɔnɔna fɛn fɛn bɛ tali kɛ anw ka finitigiw dagayɔrɔ walima u bɛ jɔ yɔrɔ o yɔrɔ min ye k'a dɔn donso dɔ ka k'u kɛrɛfɛ walasa k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna u y'o fɔ u ni sigifɔ in kɛnɛ kɔnɔna na waati kelen ni maaw y'a jira k'a fɔ nin kɔni bɛna kɛ sababu ni ka bɛn sira kɔni caman taama nka jaja Banbaciw jadimaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ aw b'a ka sigafɔ la aw ta anw dɔn an bɛna ko kɛ sisan min bɛna juguya bɛɛ lajɛlen kɔni ma o senfɛ u ye dakɔrɔbɔli daminɛ jajugu k'olu fili k'a dɔn réseaux sociaux sanfɛ ka tila ka taa min bɛ tali kɛ pɔ in kɔni na pɔ in Yusu u ye pɔ in tiɲɛ dɛ o y'a tiɲɛ walayi i y'a ja ye kɔni n y'a ja ye pɔ in yɛrɛ maa tɛ se ka yɛlɛ a kan o Bandiangara y'anw ka dugu ye o Bandiangara y'anw ka dugu ye ala Bandiangara n ka maaw bɛ yen a fɔlɔfɔlɔ ye Seydou Nantume tuguni agro-industrie PDG n ye Bandiangara sɔrɔ o nɔfɛ nka ani Sumala Togo baara ka ɲi a banna musola Lanbani kɔrɔ
Yusu min ye ka dɔ sira numéro 15 na Bajangara ni Sevari cɛ Yusu ko ninnu kɔni dara ka taa nin point kɔni tiɲɛ dɛ a kɛra kalo tile 31 utu kalo su ka dugu jɛ ka dɔ ka fɔ kalo tile fɔlɔ la Yusu ka kɔni ko gɛlɛyara kosɛbɛ ni ye jateminɛ kɛ taa ka segin bɛ kɛ nin sira in fɛ ka caya kosɛbɛ nka min ye ka dɔ hakilina mun bɔra ka ben sigafɔ kɔnɔna na ni ka dɔ dɔgɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan ni ka se ko baaraw sigi sen kan a Yusu ko a b'i n'a fɔ min ye ka dɔ ka fɔ jadimaw ye olu m'o faamu ka taa i ka dɔ ɲumanyɔrɔ la koyi o de kama o kɔni ye kɛlɛ bɛn nin cogo in kɔni na ni ka ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ni ka bingala wale ta sanga ani waati ni ka maaw sɛgɛrɛ nka ni min kɔni kɛra a Yusu ko nin kati gɛlɛya wale ye dɛ maaw tɛmɛ sira n'o bi pɔ kɔni kofɔ k'a pɔn yɛrɛ walaga nin cogo in na ko ni fɛrɛ ma kɛ nin na ɲɔgɔnnaw na ko lakanabaliya ɲɔɲalen bɛ bibi na min ye camancɛ bolo kɔni fɛ o banbaciw kɔni bɛ ka dɔ gosili la fa bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ ka bingali kɛ ka maaw sɛgɛrɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ko bɛɛ lajɛlen fana bɛ a ko kɔni galamɔ Y Dunbiya nin y'a ka fasiri ye indicateur Jiro Nouveau kɔnɔ Y Dunbiya ni y'ale ka fasiri bila lajɔ si an bɛ taa sugu la yanni an ka taa sugu la sa an bɛ Seku Samasa an b'ale fo ale ye Yoroso ale ye juge ye ka taa se a ka dɔn Jibril Male ale ye dire ale ye juge ye i ka dɔn an kanubanciw don Jibril Male an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ayiwa n'an y'ale fo an bɛ sɔrɔ ka taa pharmacie Croix Verte la dɛ Croix Verte n'an taara an bɛ Madame Diallo fo ka taa foli bila groupe commerce ma ɲɛmaa ma e ni an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa yen a banna i bɛ tugu n kɔ wa i tɛ tugu awɔ n bɛ don bi n bɛ taa patron fo bi ten Ablaye Mayiga n bɛ taa fo ten bi ni cɛ n'i bɔra pharmacie Croix Verte la hali ni ma tɛmɛ gasitigi baara ka ɲi o t'a bɛɛ ye i ka dɔn ka sɔrɔ ka tɛmɛ Jibi Jalo fɛ yen cɛ ka optique an bɛ Jibi fo ka waleɲuman dɔn o ma an ka taa sugu la dɛ an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn an ka taa an ka cɛkɔrɔba fɛ ka ye dɛ an bɛ ɲa an ka fo ka waleɲuman dɔn cɛkɔrɔba ɲuman n'an y'ale fo an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo lajɛ Sunjata m'a sɔrɔ a n'a mɔdenw a n'a tuloma sumaw u sigilen bɛ télé kɔrɔ ne k'an lajɛ an bɛ cɛkɔrɔba fo k'a ka dugawu k'an ye an b'an ka musokɔrɔba ɲuman fana fo i ka dɔn Kaɲa Aja a bɛ zɛrɛni na nin waati na k'a sanɔgɔ a n'a mɔdenw u sigilen bɛ nin waati na télé kɔrɔ ni k'an lajɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusu an ka taa lajɛ si an bɛ taa a ka dɔn min ye Reflet d'Afrique so 9 compagnie de terreur lajasi ni samiya waati la maa kan k'i kɔlɔsi sango ta n'i bɛ mɔbili bolila chauffeur a ka dɔn passager ni kɔni b'ale bolo dɛ nka o tɛ so 9 chauffeur dɔw ta ye olu kɔni ka dan dɛmɛ jigi boli min ye san bɛ kana wo san tɛ kana wo olu b'a bila ka jigin dɔrɔn sira man ɲi wo min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn nin dɔn masina maa dɔ bɛ ale ko k'ale so 9 mɔbili ta i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka dɔn ko olu kɔni ka fili kɛra min ye k'olu dara so 9 i ka dɔn a compagnie na dɛ min ye a ka dɔn kalo tile 8 san 2021 olu kɔni nin jɛ a n'a ka du olu ye so 9 u y'a mɔbili ta waati min na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni kun bɛ ka dana da nin compagnie kan dɛ min ye kabini Bamakɔ Kolokani min ye olu ye gɛlɛya daminɛ min ye a ka dɔn sira tiɲɛni a bɛna taa a ka dɔn o kɔni o ye laada ye nka min ye chauffeur kan k'i yɛrɛ dɔn ni ka tila k'i yɛrɛ bɔ ko dɔw la min ye k'a dɔn k'a fɔ sira tiɲɛni nka ka boli ta cogo in na min ye a ka dɔn nin maa kofɔlen ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'an ka kasara caman k'u b'a turu da sira tiɲɛnen ko nka i k'a dɔn sira tiɲɛnen dɔrɔn tɛ dɛ ko chauffeur dɔw ka tiɲɛ ka jugu ni sira tiɲɛni ye o ka jugu n'o ye yan de sani bismillah lajosi min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn passager dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye ka bɔ Kolokani jijeni ko jɛma olu kɔni dɔw y'a jira k'a fɔ awa min ye san bɛ ka na san juguyalenba k'a k'i jɔ a ka dɔn min ye chauffeur kɛ a ko ni san nɔgɔyara k'u bɛ tɛmɛ ko n'o tɛ ko sanji ka bon dɛ chauffeur kɛ na u y'o fɔ hali a tɛ kuma u fɛ min ye so 9 a compagnie chauffeur kɛ min ye u ka jateminɛ kɛ dɛ ko nin don ye k'a kɛra kalo tile 8 chauffeur min tun bɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ chauffeur minnu tun bɛ yen min tun bɛ ka nin kɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ o ko ka cɛ in wele
lajosi ayi bangi jo minye avocado abetemena vitri jiginedo pasajo avocado lu sigiledo minye mobile be ka samafie be ka duka minye sanji be ka duka chauffeur ko koni be avocado minye tinyere la daneme bolila minye dobe olu ye kulo la ufo chien million gele bamu ye chrétien yi ikado olu ye avocado o digu ka biblu ka minye ala ni chauffeur ke ale ka boli bade akasera temala atema maka me minye demsonu ngone kamana gwanedu minye umasa kamana gwanedu passager fenfe be ikado nyera la ni jigitiga boli olu ko ni dabali bana obige lajosi minye chauffeur ke minye avocado chauffeur ke kwani wati mina avocado abeka tanu ye minye avocado jibe kaduka fie be kaduka minye avocado chauffeur ke kwani ya fayana passager avocado ko chauffeur ke kata doni noni amanya te ku lame passager ko ni alamne ku sigi minye avocado mi se minye oyo fo adaju koro ga benata ni chembe jigitiga bolila ga minye avocado anga jamana kono ina foko mali nyera la ko keme ka ma dabali ba laisse aller yera mabla ko de keme mauta e o chema infiu o mai nyera la souffre do nyera la nununti manifin ni jatimire foyi lajosi mi avocado nyera la ko bela jele la chauffeur ke akalenga ni jigitiga bolike ni mau kena la wati bina avocado minye sonevu nyora dondala minye ukeme kuka awa place blay oni du wonna che oye koye ngausele samme ka jigitiga na passager ko ni sigile tora mobile kono chauffeur ko mo anzira ka war bana ay bonga mobile kono luko ko samme ngana ay bonama bomtanawi kasegenu ye ko kura kunwa atanu ya atawara mabuta atarada bismillah ayolu gbe ni avocado nyera la chauffeur ke akelengu gbe nungo de alamne avocado nuka demsenu minye dembaya do rebe avocado oluye banabato yi num bela jele bora sanji koro uye unaka chodu uye alamne minye avocado nyera la ko wari kadije gani dande bo wale min vlani ni adikado ni jitke ko min vle no banga compagnie transport mi ni mo keme ka kanu ni mo go kwa kai ngai karo tiketoli kele amsaka kesabu katika boro bela jili obike chauffeur ko londo be abe baragero tokoche abe chauffeur to tokoche obike lajosi ni sebe minye awasi ale be avocado reflet d'Afrique la ale de fasrebi ame balaji fu ninga awale imando yusu kabako ale pmanna kabako akuma me minga angata bene ka ufide nandara bene ko kasobo konna na ikado musumu be ko kono dashirula sodoa ube kasobo garje odude munu be kasobo garde akon ko flesao ma kono la majola ma saba bo musoka kasobo chauta be kono dashirula ton bo teorati ton me kono dashirula kasobo be po shoti kilegwe jago ko to la musobe ko to be chen musobe ga janga ko kemi ko kemi ni Chawni musoka ke nyogonga o chika ke no o chika ke o koni o muso de bu dama be ko mi anta bole ani kaso ma we chewta yi wera ti nyon fan fe o ma kaso bani yusu na muna mene jone ko do dawla no don tay ko ni ku ko ni régisseur ko ngbenga wa place la maragala sote fly bina chadu de Le régisseur de la prison civil d'Amobé Kalavi n'est plus à son poste. Il a été relevé et sommé de passer service à son adjoint ce jeudi 26. Yusuf fasirika ba ko ako minye kado kaso de mu me ni musolaka udo ulasiri ba to de yera kabno ko ni ngara ereziseri ikado ko ni alibo ajoro ko na akadanga ni ngadana da oka fasirika ba ko ni ngara alamsado bene ka ufe kalo kle muwa ani woro utu kalo samba fla ani muwa ani kele fasirika ba ko ngara chugodi de mimbe talika ikado ka fo mugo tiginiza ba bonyongola uluko ni minena ningu do kaso ko na o do ne kaso la mamu me nubu koloshi olu de kangu koloshi o nga kibara mi ngoni nzorola ajarala ka fo mugotini numbe do wati mina e ko fengu ndula koi
Fo kuntula. Kono yera. O tigi na ke chogwele sa de. Anere sar kono blara. Ube gala ndo ko taki ki. Mata tu ko. Ngo jamana do be. Jamana do be. Ube États-Unis ngele. Adugu do be. Ube muso ni chobe bla obe so ngarde. Nga garde muso munumbe. So e kono do la. O ba kew. Mapa. Do kono bana ni. So de do fulo. O te so de ble de. Desane. Garde do me so de wulu. Ay de so kontite o. Yusu parce que ba ko ni kibara ko ni charla fa bela jele ve o nga kibara ko ni so ro ka be wati ni bo mi mbe talike nunu ngoni nga kono wara ko ni yera ko to nun ka bela jele fara akuma ko nawo nga we ma mi ngbe o ko ni yi ka do ka register mi mbe o ani ma mi mbe nu ka do ka fo we ka la kana nyema nyema o ko ni bela jele kun kalfa ni mo o de la o nga ma do ka nali ni go kai ka do ka fo secretary ga nyema ko no be ni ko ngon na de ko ni ma tika dawdala o mo amumbe no lu ko ni ika do ka fo kono ma do muso saba do ku kungangu shide ka kasula abana muso saba me ni che golen sa de akalenta ko ba suru utlaw ni ko je ma fo register ni gardi flambe ni ke ku ye wala sa be ki hakli tu yere la de tardi ni ko da chegala da ni fana o degunu ba kembi ndaten sa do mala ala ganguna ja ikado ayeni boka bako kono ka biboli lajosi mi ye awakado ko be suku bela jelebe ke mi ye nyera la ni muso fly ni muso flaw awakado mi ye mu chambe ke do be ale furumso kembe ka jalakita ka muso do segere ka fo awakado mi ye ni muso e kana chebe nyuanve ana chebe nyuanve awakado mobma abakiri bo muso ina nunu fla bela jele ye krechaniye lajosi nunu awekado uye nywanzoro eglise dola o nywanzoro de lasa awekado minye balaw borade minye awekado mufurumso mimbe na furule na chema ale ko ni meka muso inda ka jalage ke ka fo muso manka anale chebe nyonve aka nyimwa ale chela aba neni akinyimwa akimba ale chela aba neni ka ko suku bele jele ke muso mba fo awekado nyala ebika kuma menda ka kuma me voma ngalo do neni furtati nyonve ikado aba ibika de pafo amena nga dondola de sa nunu fla nywanzoro eglise la o kelenga nywanzoro eglise na furumuso ngwani na lesigi bo kofe muso nana ay kado ka biteme furumuso ngwani ya asama eglise kono ka do kidena krefe kan ni suku bela jele fama ka fo eni ne chebi nyugove ni manche toye awakado bidangarila ni manche toye awakado mi mulola kitne ni suku bela jele ayota ka muso zegare ni jama bora ni ko kalamo engo ni be dusudo anwono hal ni kote sai ba atigi furuga do muso ba do regede min ye muso fana dimine ikado adimine atado abe minge joma ya mingera la eglise kono de afana sna ki bala kata sote min ye awkado jikala ne kata ji kala ya a 120 degrés ji wulile mba bagi ka wuli ka ke bagi fo ba ke termusu ko na kana suma ya na kasi muso o termusi fa ni kata muso sigile soro min ye tobe ala de lapma bi asna kata jigala yuru muso kanti Allah kabno kera muso abakaro yara ni jigala ko ni zuri kawo minye abe ko mi salabato ngaranga toto minye abe ay ngunu ngonda kinga ngada chuko bela yelela muso be kulela minye wolo masiri tabaw yolu wele unana kana muso mbene bawo aye minge ne dande mo wale ayake yoro mina abakado minye alabato so na fara ko kata ni zuku ke o fana dama nyangini mi abuye muso yi uya nyininga muso nya bela jele nyefo ndar muso do ndo ma do nga bika ngalo dana ko na furke bi nyonfe nyep masuku bela jele foy wanna le ya ayella jabare takanzegere minye ka pasuku bela jele voma mi église kona ne fana dibine bora
ndara jikalaya oro suraka. Bon, toi tu peux faire les démarches. Hein. Comment démarrer réconciliation? Et réconciliation de la aka muso in furuke. A cheka muso. Non, a chebe muso yere de furu mene. Mi jigalambo. Ama foko atara kama ka chena be nyon fa. Oh. Voilà, galon dara mi o de ma jigalambo. Mo taro ngalono de muso ngono ko ngalono. Ngal e ma e bodo ne da. Anya ne bodo a. Muso ngoko akwenyu ven angalo na nye obu ni nywanja abe chani bido che lajo si oba awekaro wolo masiri tabaw kwani ko ma te kirike iyere wa ya ke yoro min bana ni ota ke yoro ye muso mbene ka bla tribunal ka boloka olu ba kiri ni gatla ka kiti Yusu no ala ka nguna ja ami ni sebe ani mbo awekado kabako kono kabako ni abla Yusu ikado ka fo la lettre du peuple ale pumana karanga soka ka Yusu bleni ni nya ka fasiriye Yusu apuma me feminga oye kaini bamako chesrai bibi na ikado ko ni mami ngon mi bo kai kana yawa wale mama mi bo bamako kata kai abulo flade be ka kun fo kata side ka sababu ke munye minye kado bingala wale be taka mawo segere anyangi reba kalama asigi maga tele ko ni watina fasirika ba ko minye kado ka fo kai sira bilama aka bella halajugu bala ko sira chene do sira bi ka blandoni ndoni nga ko ka suma ka faroka minye kado ka fo lakana balia onyo nyambe ikado sira ko ngade fasirika ba ko kale tara seliba ko nge ikado ka fo kai ngale gole afasuku bela jele ya anyela klo keme woro bonyongo nga ikado sira ko ni tison fugo sila minye lakana balia onyo nyambe sira ko nga bela jele be kado aladeli ko na ikado ka fo mobili ko nana do warata koyi anyuma nga sega seninga anyuma segi Yusu o fasirika ba ko ni dwe kai sira jatemne bi ko soro be do Mali kono ala na sira sababu ka sira ka grine aka green bi ka green Yusu akomi ye mole batigu ye kabo Dakaro kana Mali kono olu bina ikado le sira inde fe abi soro bado ikado anga wagande konnana nga sira imbe la hala chejugu bala mobulu tise ka boli chogo wera la ni don noninte o de kama min ye kado bamba chuye walma bingal kelo walma sira tigelo ma be olu de bita sira da mawnye ningu boku da udisika ko ka na folo ko ni salo kabu ukum o fatirke ba ko kibe se ka klo keme walma klo keme ni bidru boli Yusu ini finiti gishite nyo Israela Allah akbar o be ka sira mi go farati sira isa o farati ako ni jate mineke kare tuku ko ni mu se ko nawo nga sira de tison chugo shila nga ni jate mineke alibi ibai ka fo ambalaka dobe no to ko abi kone abi ale pumana ko ako nale ko ni dona muri ko ni ngono ka fo ka bi kunda kaika ale jago kele kana abina saninge bamako ya walma abita saninge kaiye Yusu ako ko ni ko bebe gbele ale bolo de be ka kun abi ala deli chamamba de ke bari sabula ikado shofaru fana ko do be dantama wal boli ko ni nge nga ako bambachu ikado ani siratigalo ko lu fana be siraka de o no bore Adamad Berté ale chauffeur ye camion bolla do apmana ako sira kon be la harajugu chejugu bala ko bela jele ba do sira mboli ka gole kosobe abi ma sege aka jugu mama kosobe fo ferani da wale ka sigi singa jona wala sa kaidi ikado bamako chesira aka se ka lakana ninga kla ikado ka sira glanjona wala sa soro be se ka yiri wachugo mena jamana konnana bar sabula por mi med Dakar Yusu kabe kasabila do Mali yere kunya goyi desane abaramne kalande do abina fo ale tara seliba kayu desane ka Israel manfiu ala ka nguna ja ami wati siraw la josi ana bi kuna foni nda amada ya la josi sisi na kase amba fo banamba aiwa Jules Sempara amba fo awekado ale awekado tulu ferelay Jules Sempara amba fo sanga ani wati ka fo la se Jules Sempara ma vraiment c'est Sempara ambe nu bela jele fo suguba kono ni sanga jana tandina amba fo ni wati na le be sport jamuganga anga jamana anga masola amba fo ka wale nyumando ka fo li tonindi ira do ka Rasjal ka fo ninga awale nyumando Rasjal ndo ka nyumando amba fo ka wale nyumando Abdoulaye Fofana 120 abika na meni wati na ko barak tabulo nyana ambe kanumba uni lame baw fo Mali kono aleni Mali koka amumbe ni watina na ubeka renouveau FM ni renouveau telaje Musa Fomba Serifula
ndo akenyuma me ko edda de bisa foto la ne jodofo ya to serifu madani musa fo manga ndo akenyana madugu okay ambe ka do one love yere fo arasbach anaka ifu ambe nunu bela jele fo ku wala yimondo bagar fofana pizza américain amba fo ka wala yimondo ka yugo fo ka fuldi mamadou garima abidjan ka fe kanumba ka aw fo ka wala yimondo fo seni gari ni wati na ka do sogoro sugula be ka na ma ka luxibote konnana amba na baranyo bela jele fo sebela ka ambassadeur solomana ka aw fo ka wala yimondo lamebo ni flelbo malikono aleni malikoka ana fo aw yesa ko ka mbe wati wore yego munige ga ko fa mo ke ni ala sura wa inshallah wa